aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi ye tɛnɛ septembre kalo tile 29 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wala kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen septembre kalo tile 26 san 2025 an ka Mali ministère de la sécurité et de la protection civile ma yɛrɛ kɔni bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ octobre kalo tile 11 nata in na san 2025 fo ka taa bila octobre kalo tile 25 nata in na san 2025 ko ni wagati kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Mali passeport biométrique yɛrɛ kɔni dilen Mali kɔnɔ ale ni Faransi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o bɛna na jɔ fɔlɔ ka da kan min ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ko bɛ ka yɛlɛma dɔw yɛrɛ kɔni don passeport yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka passeport yɛrɛ kɔni qualité ɲa kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na ni wagati kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Mali passeport dili yɛrɛ kɔni na jɔ an ka tungara kɛ wale ni jamana kɔnɔdenw ma Alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 25 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw ye u ka ɲɔgɔn ye kɛ centre de coordination des opérations d'urgence et de gestion des crises yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen tɔgɔ SECOGEC yɛrɛ kɔni an ka comité interministériel de gestion des crises ma ninnu ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ wagati laban yɛrɛ kɔni na san minnu nana bila minnu yɛrɛ kɔni bɔra u la u b'u da se olu yɛrɛ kɔni ma ale ni an ka autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka fɛɛrɛ minnu latigɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ni jiwalanga ta walima san yɛrɛ kɔnɔna ni tiɲɛni ka se ka o tiɲɛni ni yɛrɛ kɔni nɔ dilan walima ka a bali yɛrɛ kɔni min ye comité interministériel ma ni yɛrɛ kɔni u ka ɲɔgɔn ye na u b'u da se o kumaba nin bɛɛ lajɛlen de ma Juma tɛmɛnen septembre kalo tile 26 san 2025 an ka Mali premier ministre ni o Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale tun bɛ ONU tribune yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka kuma ANC jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ONU assemblée générale 80 yɛrɛ kɔni na an ka premier ministre ni o Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wagati laban ninnu yɛrɛ kɔni na gɛlɛya minnu bɛ ANC jamanaw yɛrɛ kɔni kan premier ministre Habib da se olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma premier ministre ka kɔrɔfɔ la ko ANC jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso hale Niger yɛrɛ kɔni kulutina na u majigi banbaci wale maaw ye ko wa jamana wɛrɛ maaw yɛrɛ kɔni da doli ANC jamana kɔnɔ ko kuma yɛrɛ kɔnɔ ko min ye ANC jamana ye k'u tɛ jɛni o yɛrɛ kɔni ye bilen Général Abdoulaye Mayiga ale ka ni intervention yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye kuma caman fɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ANC kunkan yɛrɛ kɔni an bɛna dɛsɛ olu bɛɛ lajɛlen ma ni ka olu walawala aw ye bidon kibaru in kɔnɔna na ka sanga ni Nations Unies maaw yɛrɛ kɔni ka assemblée générale 80 yɛrɛ kɔni ni o bɛ ka kɛ États-Unis jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la New York yɛrɛ kɔni ANC jamana ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni u profité u ka o tagalen yɛrɛ kɔni fɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Russie ka ministre des affaires étrangères ni ɲɔgɔn cɛla la ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ANC ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ni Russie ka ministre des affaires étrangères ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛra araba tɛmɛnen ni septembre kalo tile 24 san 2025 wa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ Sergei Lavrov ni ale de ye Russie ka ministre des affaires étrangères ale kɔni bɛ sinsin ka ko kura ye ko min ye Russie jamana yɛrɛ kɔni k'a bɛ continuer ni ka ANC jamana yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don banbaci wale kɛlɛli la Sahel région kɔnɔna na ka sanga ni kalata min yɛrɛ kɔnɔna na daminɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na octobre kalo tile 25 nata in na san 2025 Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka finitigi ba 44 yɛrɛ de kɔni wuli ni ka olu jɛ u sen kan walasa kalata in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni lakana sabati a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ka ni finitigi ba 44 yɛrɛ kɔnɔna na lakanani baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ octobre kalo tile 5 nata in na wa bɛ ba fo novembre kalo tile 4 nata in na san 2025 k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire kalata ye a ka kɛ kalata basigilen min ye fɔɲɔgɔnkɔ ye fo ka na maaw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na fɛnɛ ka latigɛ o kɔni kana na kɛ Alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 25 san 2025 ko min yɛrɛ kɔni ye damada dɔ ye o dafirila ka sɔrɔ maa min yɛrɛ kɔni kun bɛ a kɔnɔna na o ka ca ni maa 100 yɛrɛ kɔni ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ne ka maa 13 de bɔnɛ ani na fɔlɔ ka da ka maa 13 ni yɛrɛ de kɔni su yira ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔgɔ dugumana yɛrɛ kɔni na olu ka ca ni maa 100 yɛrɛ kɔni a yɛrɛla k'a fɔ ko ni wale in yɛrɛ kɔni kɛra Kadori localité de la ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Zamfara état de kɔnɔna na ni a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
Juma tɛmɛnen septembre kalo tile 26 san 2025 an ka Mali ministère de la sécurité et de la protection civile kɔni bɛ communiqué dɔ yɛrɛ kɔni cari. Communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna y'a yira k'a fɔ ko walasa ka se ka na ni yɛlɛmali dɔw yɛrɛ kɔni Mali ka passeport biométrique yɛrɛ kɔni ko kɔnɔna na. Komi an ka Mali autorité olu kɔnɔna na passeport biométrique enrôlement yɛrɛ kɔni baara jɔ wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na. Communiqué in kɔnɔna na ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye général Daoud Ali Mohamedine yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko kɔnɔna na passeport biométrique enrôlement yɛrɛ kɔni baara jɔ wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na walasa min ye Mali ka passeport biométrique yɛrɛ kɔni ni nin ye kɔni ye sɛbɛn ye nafaba bɛ min yɛrɛ kɔni na voyage ko yɛrɛ kɔni na ko in kɛ kun de ye walasa ka na ni yɛlɛma dɔw ye ale kɔnɔna na ale ni ka qualité ɲɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Ko système kura dɔ yɛrɛ de kɔni na sigi sen kan min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka passeport biométrique yɛrɛ kɔni dili ko la ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u ye ko in yɛrɛ kɔni tilacogo yɛrɛ kɔni na baara min nana kɛ wagati kuntagala min kɔnɔna na. Ko service standard d'enrôlement maaw yɛrɛ kɔni ka baara bɛ jɔ octobre kalo tile 11 nata in na san 2025. Service standard min yɛrɛ kɔni nana jɔ octobre kalo tile 11 na san 2025 ko jɔli baara yɛrɛ kɔni bɛ kɛ Bamako kɔnɔna na région kɔnɔnaw la k'ali Mali ka consulat général min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi faaba la ni o ye Paris yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen mina na enrôlement yɛrɛ kɔni baara jɔ octobre kalo tile 11 nata in na. Ko service premium maaw yɛrɛ kɔni ta bɛ jɔ octobre kalo tile 16 nata in na san 2025 de. Ko wa o baara nin yɛrɛ kɔni bɛ jɔ site bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sanfɛ Bamako kɔnɔna na région kɔnɔna na fo ka taa se an ka consulat min yɛrɛ kɔni bɛ Paris olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka service premier yɛrɛ kɔni bɛ jɔ octobre kalo tile 16 nata in na san 2025. Ministre de la sécurité et de la protection civile ale kɔni bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko ni baara nin yɛrɛ kɔni bɛna jɔ wagati kuntagala dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na k'a ma fɔ ko baara in kɔni bɛna jɔ badabada yɛrɛ de kɔnɔna ko baara nin yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ ko kura ye octobre kalo tile 25 san 2025 site ninnu bɛɛ lajɛlen a ka autorité yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ye mesure bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa yɛlɛmali min yɛrɛ kɔnɔna na don passeport in yɛrɛ kɔni na ka o kɛ yɛlɛmali ɲuman ye wa baara in yɛrɛ kɔni ka teliya cogo min ye passeport biométrique ye o enrôlement baaraw bɛ se ka daminɛ teliya la. An ka Mali autorité u bɛ laɲini kɛ an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ale ni minnu bɛ tunga yɛrɛ kɔni sen fɛ ko wa a bɛ kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma minnu mago yɛrɛ kɔni bɛ passeport la teliya la k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ u b'u ka passeport biométrique ɲinini démarche yɛrɛ kɔni daminɛ walasa yanni octobre kalo tile 11 yɛrɛ kɔni cɛ o k'a sɔrɔ u ka baaraw yɛrɛ kɔni banna cogo min a kana na kɛ sababu ye ne ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don u ka voyage ko la hali n'a sɔrɔ nin baara in yɛrɛ kɔni jɔli ye wagati kuntagala dɔ yɛrɛ de kɔni wa hali n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ ka tɔɔrɔ yɛrɛ kɔni se maa dɔw ma a yɛlɛla k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ baara in jɔli la wagati kuntagala dɔ yɛrɛ kɔni na walasa an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ passeport biométrique min di jamana kɔnɔdenw ma ka se ka o qualité yɛrɛ kɔni kɛ qualité ɲumanba ye cogo min jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka nimisi wasa kosɛbɛ. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kulo kan ko minnu yɛrɛ kɔni bɛna taa service standard yɛrɛ kɔni na k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka u ka passeport yɛrɛ kɔni enrôlement baaraw kɛ yanni octobre kalo tile 11 yɛrɛ kɔni cɛ san 2025 ko maa minnu yɛrɛ kɔni nana taa service premium yɛrɛ kɔni na k'olu fana ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ko k'u ka passeport enrôlement yɛrɛ kɔni kɛ yanni octobre kalo tile 16 nata yɛrɛ kɔni cɛ san 2025 ka d'a kan ni nin date nin yɛrɛ kɔni sera min ye passeport biométrique enrôlement baaraw ye k'o kɔni nana jɔ Mali jamana kɔnɔna na hali ni an ka consulat général min bɛ Faransi a baara nana jɔ yen nɔ fana ko fɔ octobre kalo tile 25 nata in na san 2025 n'o yɛrɛ kɔni kɛra tuma min na dɛ min ye passeport biométrique yɛrɛ kɔni enrôlement baaraw ye o bɛ daminɛ Mali kɔnɔna na i n'a fɔ Faransi jamana fana kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 25 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw olu y'u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ centre de coordination des opérations d'urgence et de gestion des crises yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko SECOGEC. Septembre kalo yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na ni kun ye comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye sabanan ni o ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ comité membre yɛrɛ kɔni wagati laban nin yɛrɛ kɔni na samiya kɛra sababu ye ni ka na ni tiɲɛni minnu ye jamana kɔnɔna na u b'u da se o tiɲɛni ninnu bilaw ma ale n'o y'a sɔrɔ donna nataw yɛrɛ kɔni na ji ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don jamana kɔnɔ n'o risque dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka baara dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka o bali fo ka taa se jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni ma u bɛ se ka mun yɛrɛ kɔni bɔ walasa min ye tiɲɛni yɛrɛ kɔni n'o donna maa minnu k'u ka se ka dɛmɛ dɔw kɛ o ka ɲɛsin o maa ninnu ma. Comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la hali n'a sɔrɔ ɲinan samiya yɛrɛ kɔni ma juguya i n'a fɔ salo yɛrɛ kɔni ta k'a mana kɛ cogo cogo maaw yɛrɛ kɔni k'u hakili to u yɛrɛ la ka d'a kan ko risque yɛrɛ kɔni halisa u bɛ jamana kɔnɔna
na colonel Moussa Bagayogo ni ale de direction de la protection civile la ale de olu ka chef de division des opérations de secours yɛrɛ kɔni wagati laban yɛrɛ kɔni na ji yɛrɛ kɔni cɛni min don jamana kɔnɔna na ale bɛ o bila nin bɛɛ lajɛlen walawala colonel Moussa Bagayogo ka kɔrɔfɔ la ko k'a daminɛ septembre kalo tile 19 na ni ka taa bila septembre kalo tile 23 la san 2025 ko ji walankata ka fila yɛrɛ de kɔni yera Kulikoro ale ni Gao region kɔnɔna na ko kaba pɛrɛn jiginni ka kelen fɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛra Kulikoro region fɛnɛ kɔnɔna na ko kaba pɛrɛn ka jiginni min yɛrɛ kɔni kɛra Kulikoro region kɔnɔna na ko kɛra sababu ne ka maa kelen ni bɔnɛ ani na ko yɛrɛ de kɔnɔna olu comité interministériel de gestion des crises ma u b'u ka kɔnɔlasi kɛ ni ka ɲɛsin o maa ni yɛrɛ kɔni somɔgɔw ma ko wa u bɛ laɲini kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ an ka jateminɛw caya min ye ji walankata yɛrɛ kɔni kɛlen an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka janto o ko ninnu na kosɛbɛ ko ni san yɛrɛ kɔni bɛ ka na k'u b'a laɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an ka don so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye yiri kɔrɔla ye an ka tanga gɛrɛli ma o yɔrɔ ninnu fɛnɛ na Adama Mariko ni ale ye section suivi et gestion des eaux de surface olu ka ɲɛmaa ye ale kɔni bɛ ci kan gɛlɛn yɛrɛ kɔni fɔ jamana kɔnɔdenw ye k'ali n'a sɔrɔ ɲina samiya yɛrɛ kɔni ji hakɛya ka dɔgɔn ka tɛmɛ salon ta kan ko kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko danger yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi san bɛ se ka na wagati bɛɛ la a bɛ sinsin kan ko septembre kalo ban wagati ni ka don octobre kalo daminɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wagati nin yɛrɛ kɔnɔna a bɛ se ka kɛ ji yɛrɛ kɔnɔna na hakɛyabaw de sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la région dɔw kɔnɔna ni olu ye Kayi Bamako Segu ale ni Kangaba fanfɛlaw la Mali météo maaw yɛrɛ kɔni ka chef prévision et alerte météorologique ni o ye Bakari Magane ye ale fɛnɛ bɛ kuma a y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko ji yɛrɛ kɔnɔna ni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko basigi donna o ko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa min ye campagne agricole yɛrɛ kɔni ye k'o tagabolo fɛnɛ ka ɲi kosɛbɛ ko nka ko min yɛrɛ kɔni ye san ye k'ala a bɛ se ka kɛ o bɛ continuer ni ka na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na tuguni ko wa o san minnu yɛrɛ kɔni bɛna na a bɛ se ka kɛ kuma dɔw yɛrɛ kɔni na san bɛ caya kosɛbɛ jamana kɔnɔna na prévision météorologique fɛnɛ yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali autorités ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka prévention kɛ walasa jamana kɔnɔdenw k'u ka précaution bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta septembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2025 comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni u ka ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛ o ɲɔgɔn ye na o recommandation minnu yɛrɛ kɔni kɛ o y'a yira k'a fɔ halisa u bɛ fɛ jamana kɔnɔdenw ka o recommandation ninnu labaara ko kura ye o bɛ sinsin ka ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a latigɛ walasa ka population yɛrɛ kɔni sensibiliser kosɛbɛ panneau installé ko jugu yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw la jamana kɔnɔna na wari de kɔni na an ka Mali autorités halisa u bɛ sinsin ka ko kura ye ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to yɛrɛ la hali n'a sɔrɔ san yɛrɛ kɔni ko fusayara nin wagati laban nin yɛrɛ kɔni na ko kɔrɔ tɛ k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko danger yɛrɛ kɔni banna ka d'a kan ko san bɛ se ka na wagati suguya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni o de la u bɛ fɛnɛ bɛ welewada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ko panneau yɛrɛ kɔni installation kɛcogo an k'o fɛnɛ jateminɛ ka d'a kan ni panneau fɛnɛ yɛrɛ kɔni installé ko jugu yɛrɛ kɔni na k'a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ale ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ma sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na Juma tɛmɛnen septembre kalo tile 26 san 2025 an ka Mali premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ale kun bɛ Nations Unies maaw yɛrɛ kɔni ka tribune yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka kuma AES jamanaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko puissance ba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔna na olu k'u ka jukɔrɔmalenw kɛ ne ka ɲɛsin banbaaci wale maaw ma wa a bɛ tila ka sinsin ka ko kura ko min ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni n'o ye Mali Burkina Faso ale Niger k'olu ye jamana souverainw ye wa a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni ko nin ye olu fɛnɛ bɔlen ye Cour pénale internationale yɛrɛ kɔni na ni o ye CPI ye Nations Unies maaw ka assemblée générale bisigina yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min ye an ka Mali premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni k'ale ka intervention yɛrɛ kɔni kɛra juma tɛmɛnen ni septembre kalo tile 26 san 2025 ko wa ye discours min yɛrɛ kɔni kɛ a kun bɛ ka ɲagiliba yɛrɛ de kɔni kɛ Abdoulaye Maïga a kɔni kumana AES jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la wa a ma namara don kumaw yɛrɛ kɔni na min kan ka fɔ a y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ tribune na diɲɛ marabagaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna Général Abdoulaye Maïga ye hakilinajigi kɛ ko Mali Burkina Faso ale Niger ni olu kɔni AES jamanaw ye kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni bɛ ka u cɛsiri yɛrɛ de kɔni walasa ka banbaaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko wa u ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɛ ka da banbaaci wale kɛlɛli dɔrɔn ma ko min ye jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni da donni ye AES jamana kɔnɔ kow yɛrɛ kɔni na ko min ye AES jamana ye kan bɛ
wagati min na fɔ ko bi k'u bɛ k'o fɛn in fɛnɛ kɛlɛ an ka Mali premier ministre a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin AES jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka finitigiw ka cɛsiri baaraw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka finitigiw k'u tɛ ka dan dɔrɔn ni ka AES jamanaw dɔrɔn lakana ko AES jamanaw ka finitigiw fɛnɛ bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka na ni basigi ye région kɔnɔna na ale ni ka na ni basigi ye diɲɛ yɛrɛ de kɔnɔna na a bɛ hommage kɛ ni ka ɲɛsin jamana saba ninnu ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma minnu ni tora faso lafasali baaraw yɛrɛ kɔni na wa a bɛ hommage fɛnɛ kɛ ni ka ɲɛsin maa o maa minnu yɛrɛ kɔni ni tora ni kɛlɛko in na ka sɔrɔ u tɛ finitigiw ye komi ye Bamaciwale maaw jukɔrɔmadonni ko yɛrɛ kɔni Sahel région kɔnɔna na min ye Général Abdoulaye Maïga ale kɔni bɛ k'i bolo ɲɛsin jamana saba ma o jamana saba ninnu yɛrɛ kɔni ye Ukraine France ale ni Algérie de ye komi ye Ukraine ale de bɛ ka drone kamikaze yɛrɛ kɔni di Bamaciwale maaw ma Sahel région kɔnɔna na min ye France ye o fɛnɛ bɛ ka jukɔrɔmadon kɛ ne ka ɲɛsin jɛkulu maramafɛntigiw ma minnu b'u k'u ka walejugu kɛ Sahel région kɔnɔna na ko wa kabini san 2022 wagati min ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni olu taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ France yɛrɛ kɔni kama ko ni conseil de sécurité la min ye Algérie yɛrɛ kɔni ale bɛ ka ɲanki ka d'a kan ko mars kalo tile 31 su ne ka don avril kalo tile fɔlɔ kɔnɔna na san 2025 k'a ye Mali ka drone dɔ yɛrɛ kɔni gosi Mali territoire kan ko wa Algérie o wale min yɛrɛ kɔni kɛ o bi n'a fɔ a ye binkani wale de kɛ ni ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali taara ni o affaire in yɛrɛ kɔni cour internationale de justice ma o yɔrɔ la premier ministre ale b'a cɛntigiya k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye n'o ye Mali Burkina Faso ale Niger ko nin ye olu kɔni bɔlen ye cour pénale internationale yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko min ye CPI ye ko kɛn bɛ politique fɛn yɛrɛ kɔni ye maa dɔw bolo u bɛ min yɛrɛ kɔni ta ka na ni basigibaliya ye farafinna jamana dɔw yɔrɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko désormais yɛrɛ kɔni min ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni olu bɛ kiribulon yɛrɛ kɔni privilégié minnu bɛ kiritigɛ tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa minnu ka kiritigɛ yɛrɛ kɔni ni AES ka hakilinaw yɛrɛ kɔni bɛ taa ni ɲɔgɔn ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ye profité a ka discours yɛrɛ kɔni fɛ ne ka welemada kɛ ka ɲɛsin ONU ɲɛmaa ma yɛrɛ kɔni ma k'u kan ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka na ni yɛlɛmaba yɛrɛ de kɔni ye ONU kɔnɔna na ko wa yɛlɛma in kan ka teliya kosɛbɛ Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni y'a wajibiya ko ka na ni yɛlɛmaba yɛrɛ de kɔni ye ONU kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko AES yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔmadon bɛ consensus des Ulwini yɛrɛ kɔni ye ni o b'a yira k'a fɔ ko siège permanent 2 ale ni siège non permanent 5 yɛrɛ de kɔni kan ka di farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ma ONU kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na fɛɛrɛ kan ka latigɛ yɛrɛ kɔni walasa ka siège permanent 2 ale ni siège non permanent 5 farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ma ONU siège la ko farafinna tɛ se ka i sigi bilen ni ka système dɔ yɛrɛ kɔni lajɛ système min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni décision ba fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ta diɲɛ ko yɛrɛ kɔni kan u mabɔlen don o décision bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko min kɔni ye farafinna yɛrɛ kɔni ni décision fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kan ka taa diɲɛ kunkan ko yɛrɛ kɔni kan farafinna jamanaw fɛnɛ kan k'u hakili nata yɛrɛ kɔni fɔ o décision ninnu tali yɔrɔ la kumakuncɛ kumana yɛrɛ kɔni min ye AES maaw yɛrɛ kɔni ka porte parole ye ni o ye Mali premier ministre ni ale de ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ale bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni ambition ba bɛ olu yɛrɛ kɔni na walasa ka na ni ɲɛtaga ye AES kɔnɔna na ko ambition ba minnu bɛ olu kɔnɔna na walasa ka AES yɛrɛ kɔni ɲɛtaga ko ambition nin yɛrɛ kɔni sigilen don industrialisation énergie diversification économique ale ni banque fédérale dɔ yɛrɛ kɔni sigili la sen ka banque min yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔnɔna na kɛ ka investir yɛrɛ kɔni AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka projets la Abdoulaye Maïga ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛn min kɛlɛ k'o ti kɛlɛ ye min bɛ AES jamanaw dɔrɔn kɔnɔna na ko AES kɔni bɛ ka kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ye guerre hybride de ni o ye kɛlɛ dɔ yɛrɛ kɔni min na i ti ni jugu yɛrɛ kɔni bɔlen ɲɔgɔn na ko wa o kɛlɛ in yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadonne yɛrɛ kɔni don impérialiste dɔw yɛrɛ de kɔni fɛ minnu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ halisa ka farafinna jamanaw to u ka mara kɔnɔna na ko wa kɛlɛ in yɛrɛ kɔni jukɔrɔmalen don maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ti bɛn fɛ wa o maa minnu yɛrɛ kɔni ti bɛn yɛrɛ kɔni fɛ kuma dɔw la karavati yɛrɛ de kɔni bɛ olu kan na ko nka diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni k'u tun n'u kuma suli maa si ye u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi AES jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka Mali premier ministre fo ni o ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka laɲini min a taara o yɛrɛ de kɔni da diɲɛmɔgɔ kulo yɛrɛ kɔni kan a ye AES yɛrɛ kɔni lafasa ONU tribune yɛrɛ kɔni na ko wa bɛɛ lajɛlen jigi dalen don a kan k'a fɔ ko min ye puissance étrangère yɛrɛ kɔni k'u bɛna kumakan yɛrɛ kɔni u bɛ ka walejugu min yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin AES jamanaw ma k'u bɛna dakari o walejugu ninnu fɛnɛ na min ye Russie maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ sigi a kan ko kura k'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni Bamaciwale kɛlɛli la Sahel région kɔnɔna na Russie ka maaw yɛrɛ kɔni bɛ nin kuma yɛrɛ kɔni fɔ réunion dɔ yɛrɛ de kɔni senfɛ min kɛra araba tɛmɛnen septembre kalo tile 24 san 2025 ka sanga ni
Nations Unies maaw ka assemblée générale bi segina mi yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ New York an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Ilusika maaw yɛrɛ kɔni bɛ nin fɔ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni na o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ la Ilusika ministre des affaires étrangères kun bɛ ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni min ye AES ka ministre des affaires étrangères fɛnɛ ye olu fɛnɛ kun bɛ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ min na Ilusi ale sinsinna ka ko kura kalisa ka jukɔrɔma dɔ bɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni banbaci wale kɛlɛli la Ilusika ministre des affaires étrangères ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsiya ka yɛrɛ kɔni ko Ilusi yɛrɛ kɔnɔna na jukɔrɔma dɔ min kɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni banbaci wale kɛlɛli la ko dɛmɛdon yɛrɛ kɔnɔna na kɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka force de défense et de sécurité yɛrɛ de kɔni ka capacité renforcer la kɛlɛkɛyɔrɔw la ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna AES ka ministre des affaires étrangères ni Ilusi ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ AES jamanaw ni Ilusi yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na ni min yɛrɛ kɔni daminɛna san 2025 avril kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na Ilusi faaba la ni o ye Moscou ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ partenariat min yɛrɛ kɔni bɛ Ilusi ale ni AES jamanaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la AES ka ministre des affaires étrangères ni Ilusi ka ministre des affaires étrangères u ka o partenariat yɛrɛ kɔni na ɲɛtaga minnu donna o la u y'o bilanw kɛ ko wa u ye bilan kɛ partenariat minnu yɛrɛ kɔni na o partenariat in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ domaine militaire économique hali ni diplomatique de la ni an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ foliba yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan k'u ka ɲɔgɔn ye in na k'u sera ka ɲɛtaga caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ AES jamanaw ni Ilusi ka partenariat in na k'ale wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na kɔrɔ AES ka lafasali ministre olu ni Ilusi ka lafasali ministre yɛrɛ kɔni kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ ko AES maaw yɛrɛ kɔni ni Ilusi ni ɲɔgɔn cɛ la ko ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni bɛ ka don u ka jɛɲɔgɔnyaw kɔnɔna na ministre yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka discussion yɛrɛ kɔni bolila feere ni saniko jɛɲɔgɔnya min bɛ AES jamanaw ni Ilusi ni ɲɔgɔn cɛ la u ka kuma sera olu ma ale ni région kɔnɔna yɛrɛ kɔni situation politique ale ni a lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni u ka kuma ɲɔgɔnyaw bolila ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan kumakuncɛ kuma na min yɛrɛ kɔni Ilusi ka ministre des affaires étrangères kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Ilusi kɔni k'alisa ale bɛ continuer ni ka AES jamanaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don banbaci wale kɛlɛli la Sahel région kɔnɔna na ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'a dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma